أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لك أن بسواب لك دانغوك لك أن بلو أسلام يتشنك لك أن فاتو المنيا ذاته أمبين على فاكان أقبل بك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا تتلى عليه آية ولا تطع كل حلاف مهين. ألاكو كانتكو كالني كلا جوشينو في مهين ماني ما دوغماندو الدغيرة نعلى كتاي هماز مشاء بنميم. كرفول كلا دو تكل مال كلا دو برابول كلا دو مشاء بنميم تاما كلا دو ننمي ماي نوي ما بلا نوناي مناع للخير من يالي بادو هيرلا معتد أثيم. دانزاولا دو جرمتو وكل بعد ذلك زليم. ما كان ولدو وبكوفي ما دو مامي na dambe mbe kata kabila mima o kabila dende o ya korodo walma ma jugo do be adoni jugo yayi an kana zamani wa banin. walidu ni mangutu jugo num be faranyonga kadaka fora kwa jigina ledela Walid bin al-Mughira o ayini mangutu jugo num be faranyonga yada ya blani jugo ya kununa kadaka ko akiran na fulutiki an kana zamali akiran na fa kelimin giran na fulutiki wa bani ani dum babu idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. idha tutla alayhi ayatuna akuma quradeni yayi in sigira ka aya qurfa tilyala manye fora kuna sini ay may kelengele be do fora bela akuma kuray mi bi o inde kuni alaka aya kun kala na walidu ye ni kiraye qur'ana kala ni aya qura jigina no o fora qura ma o qur'ana manakala qala kwa ba fo asatirul awwalin kuni folomo ka kuma qoro de folomo ka baru qoro kuni yoludi ko ala kuma kande folo kuma koro sebenin kulu de asatirul awwalin folo mo kandale ngoro nu ko kuma koro ko ni yoda madi walidu ko de fakurana alquran kalanai mi jabi min zoro indi asatirul awwalin kuma fo ayre ba do fo am fe ba ko e ko ni kuma korowi koroy ciwte hikayat khurafat qisas barudoti kuma korodo kuma dalil sigile wundo jongati ko walidu ko qur'an na bushino asatirul awwalin do fana ba fo ala ko kuma do mamunun tu era kalama ko ce sont des histoires kuma koro kuma bi baru korodo wali atika karamoy walidu di كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون قرآن يكون على كم كان يوبكنكو ألف لك من فرنو كندو تكلو برو كرو بيو قصصو بي برو كرو بي ولو فوباو ني ماما كلو ni baro koro dun dalen koro de kundo ulu ni dalen koro fola shima delika kel wuyuni ala kira se nyoma
sallallahu alaihi wasallam wana ko walidu be qur'an la gushi ni kuma cejugo bani ni halaka ayu kala na ay abe jabid may zuro kafo asatirul awwalin ni folomo ka ma koro nu kandali koro nu kabaru koro di ato nga do jey jongwala akafale kundu akunya dara dansagola kundu adama de dum yada herata yada shila jangoni yada na duna adama de ka kumana ichugo do wala de ada ala ya ka fencha man fo kumana na kunjeni jumei wende akume mi vo qur'an ma adama de yada façon ka changani yada nana do adama de duskuna atoyedi adama de dala kumana ibi kuma yada le umfo ala jama ma chama halaki wala ka korode tariku ya sibi ma do menaka kafiriya walike nga kuma mina nu ya dara nu ya da kuma fo kuma do be ni o bui da daro ala bi halaki kuma do be ni yo fo daro ala bi halaki aska akora ko ya da da matimena akora ko mamunu ba feka ka ala dajra dandun da alala mamunu bayini kuba ala dajra data alala fata'ala Allahu al-malik al-haq alaka famaya dajru blaledo haketa la dandala mado be ba ala kuta bu kojugu ke ka kenga ubina bangi kuma kayere la kuba jira ka bangi mogowi ka jira mogowla ku ala kote chin mashima mewla hali nyeba mogomunu nabi utimana wallahi utimala wala kalika tarikhula bauma kabe firawna inalo ma kuma nundamne ama mew ko fe ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayr hal kitabu do ya sebe Allahu a'lamu bi sihhatihi ko shedola hajjaju temenaka muqaddatu guluna kasula ukamma ngaka cha ngobu kashi ubu dama kashi ako mungera ko kasula donde mangado ka ko ikhsau fiha wala tukallimun ala de dumbu fojan me duma kuma ale ayada kuma ayada rada kayo foka doni minge ale rede ma bo kofi ko kera doni sokon abanana ka dunna sara ka dunna mabobli ma asana sahabaliya Allah ta'ala a'lam nga kuma sali ngoni nga chama munu edanza ko kuma foni ala yu halaki hali biya kelengeli ni bitubake hala ni refea adobeke nga mo ka jeti kafiriyano kafirite waju ko yata ala kembe ka waju li chama njira ni kuma nuna ko ni na ma yataka lajebi ala beka kafiru kenya ko dama min jirula o ka chankoi mamunu nangembe ku bla ala ya place la ala kembe ku danjira fandama mi veo ka chankoi hal ni bana ko inte parce que na fora sa me bana ko dama di ka sorob bana ko inte to bu mani chesri chugo ko dama min kembe ku kenya bi o de ka cha na onde ta fam parce que an wani fanda sira una yoro mina angon bulu ka so nu ka fe na madilla ja an kla ku bi se fe bela wana ngoti ko denda fa ko lindo comme so ta che ko lindo e fara finde to bu desel lindo ne de bo faraka okay fara finde to bu desel lindo mo ete to bu era ba do mimbi nyena ma to bu era ta do minge to bu se ba dana parce que lui minon zoro wakla ko lui minon zoro ku se ga dien karaba ka a blu sagola chiko mina halsa ama se ga ket to awa ye fela munun tige wakla ku se ga islam jamano ke chiko mi walma bu se ga dien rek ke chiko mi nulu ko be minge do mina oroni ba ka ko chiko la ya soro alaka ay min banamini wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin hal bi alaka do anuche sanasibuhu ala al-khurtum ya rango saw nuzule walidu de
Walid bin al-Mughira nga kuma ude fora togomafo atogomafo ko ala ko sanasimuhu ala al-khurtum amina na tamashiya bla jainuka abekado mena marki blala mena tamashiya do ka nuka wa tafsiru kala wi kuma flafula do ko tamashiya ko abena ke walidun nuka laharade ado ko ay ko yande kungodo kadaka ko badru do ko dokan bamburu ya soro annuka ka annu fangele tige ga bala ano tamashiya bi ta lahara be adon sa ko ja ala ko abina tamashiya bila min nuka ni mangutu nunum fara la ko ja ni jeyde ba soro jugo imbe fora alay afokma labana ko amina tamashiya bila wasmu ke cey nuka ko be mabe marki bila bagala ko mina ko amina tamashiya ka nuna o munu wo jendo du ko tamashiya ngera la badru do o munu mata o fe tafsiru kala munu mata o fe du ko la harade ko ko abina kala la harade wallahu ta'ala a'lam inna balawnahum kama balawna ashabal jannah o kuma de ko fe sa ala suralaka nagfurutiki ka qissat gola nogofurutiku ka baro ayo de tugu walidu kanin gumai ani maganga ka kibaru ya alay min tugu ala we nogofurutiku ka qisay sura yere fam baynin qisay di qisay min do ani sungolo bembe yomba kuma munu beke ga fobbi amenyon wele kana komunuma qisay yetashilay abe ma hakili ma son hakilla abe ma hakili tigi jidi hakilla awa halni hakili tila akangi kebu ya fana akangi somi alabina mogodo ka barofo anu ngo qur'ana be ko munun barobo ko temene munun barobo qur'ana tu bo gwanza abokunde ambe wajuli munun sora kono ambe blasrali munun sora kono ambe tashila munun sora kono ta tedron ko qissa duka barubi boti wa qissa mununu lina alquran kono qisasul qur'an ode qissa la sahalimi abakara ala de nyana yo ala re ko temene min barubo ko temene baro shite ce ka temuka ana ala re qissa munun bo alkira sallallahu alaihi wasallam nun na qur'an kono ka keka kira tilila mɔgɔw waaju ka to qur'ana kono aka kɛ ka manto in bila sira fo ka taa se dugukolo melekeli ma nin qissa y'o qissaw dɔ ye a kuma daminɛ ala ye kuma ɲɛsin magangaw de ma ka adresse magangaw la ko inna balawnahum an ye magangaw lajarabi kama balawna ashabal janna komi an ye nɔgɔforotigiw lajarabi cogo min na magangaw ka halayin ka lahalayin ani nɔgɔforotigiw de ka lahalaya bɔnbɛ ɲɔgɔn fɛ n y'u lajarabi komi n ye n ye nɔgɔforotigiw lajarabi cogo min na n ye magangaw lajarabi ten jango kɛrɛnkɛrɛn ma tɛmɛ kɛra cɛ min ka kuma na sisan n'o ye walidu ye o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ magan n'a fɔra magangaw kuma kan bɛ a dungew de ma an k'o fana faamu kuma in bɛ foroba fɔ ta parce que nin dɔ y'a sɔrɔ u fanba de tɛ silamɛ ye u fanba de bɛ kafiriya la bana ala bɛ kuma in forobaya ɔ kuma in a bɛ tiɲɛtigiya minnu kan a ko ye minnu sɔrɔ a ko tigiya bɛ laban olu de bolo o kumana minnu kisira ka bɔ a la olu sen bɛ bɔ a kɔnɔ ko in y'u lajarabi komi ye nɔgɔforotigiw lajarabi cogo min na ɔ o dun ye nɔgɔforotigi jumɛnw ye u ye mun kɛ nɔgɔforotigiw de ye mun kɛ olu ka lajarabi kɛra di ko kumana min na ni nɔgɔforotigiw y'u kale la yasrimunnaha musbihina k'olu bɛna t'u ka jiridenw tigɛ sɔgɔmada joona fɛ olu bɛna soli ka t'u ka jiridenw tigɛ n ka kuma in qissa in lamɛn dɛ ni kodɔn ni faamu nɔgɔforotigi ninnu
kala jarabi bora jumɛn nɔgɔ foro de kun b'u bolo u ye nɔgɔ foro min tiɲɛ ta u fa bolo an ka kuma in yɛrɛ muqaddima fɔ walasa a faamu ka teliya i bolo nɔgɔ forotigi ninnu qissa in ɲɛɲininen tafsirukɛlaw fɛ o ko qissa in ko a ko kɛra yamani yanfan de fɛ dɔw ye hali dugu tɔgɔ fɔ a la nka o kuma ninnu an t'an sinsin o kan kosɛbɛ kuma in kuranɛ bɛ min jira o ye jamakulu dɔ tɛmɛna a ma kɛ alakira tile la ala y'a baro de bɔ kira ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw ye nɔgɔforo dɔ tiɲɛ ta u fa bolo qissa siga b'o de jira u ye nɔgɔforo in tiɲɛ ta u fa bolo nka u ye fa ka laada wuli nɔgɔforo in na ɲumanya laada min kun bɛ fa bolo u y'o wuli o ko wolola min na qissa yɛrɛ b'o de kan ka tafsirukɛlaw y'u cɛsiri ka baasu kɛ dɔw ko in kɛra yamani jamana de kan dɔw ye dugu dɔ yɛrɛ f'a la u ye tɔgɔ dɔ sɛbɛn ko dugu in ko Durwan walima n'a i ko Durwan i ma nkalon tigɛ n'i ko Durwan i ma nkalon tigɛ sakulu ma k'a la o arabu yɛrɛ b'a fɔ an ka dugu ma dɔw b'a fɔ ko jini n ko karamɔgɔkɛ n ko jini tɛ dɛ n ko jɛnɛ don a b'a fɛ ka jɛnɛ de fɔ ko jini min sɛbɛn ne don ale y'o de fɔ tɔgɔ sɛbɛnna arabukan na sakulu ma k'a la nka tɔgɔ in bɛ se ka fɔ nin fɔcogo fila dɔ la kelen na Durwan walima Durwan ko nka dugu in tun bɛ yamani yanfan de fɛ ko cɛkɔrɔba in nɔgɔforoba de tun b'a nɔgɔforo in ko cɛkɔrɔba in kana min ahli kitabu dunge de tun don o kɔrɔ ye kerecɛnya bɛ senna tuma min na a ɲuman dɔw bɛ Isa ka sira kan o mɔgɔ de tun don ko cɛkɔrɔba in a tun ye laada min sigi a ka nɔgɔforo la o ye n'a y'a ka jiridenw tigɛ a b'a tila saba ye tila kelen o y'a yɛrɛ n'a ka denbaya ta ye u bɛ san bɛɛ kɛ o nafa kan a kɛra k'a feere k'a wari mara ye sa a kɛra ka jiriden yɛrɛ dɔ mara ye o tila kelen kɔnɔ o y'a yɛrɛ n'a ka denbaya ye fo ka taa se san wɛrɛ ma tila kelen a b'o segin nɔgɔ yɛrɛ la ye parce que jiriforo kɔni entretien na k'a la baaraw na k'a la a bɛ tila kelen segin a la tila sabanan in a b'o tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ a ka jiriden kari don dugu fantanw bɛ na misikinaw bɛ na dɛsɛbaatɔw bɛ na ale ka sara ye nin saba ye kelen y'a yɛrɛ n'a ka denbaya ta ye kelen o bɛ kɛ ka nɔgɔforo baara san kɔnɔ yanni ka taa se san wɛrɛ ma tila sabanan in a b'o di dɛsɛbaatɔw ma nka ala y'ale garisɛgɛ den minnu na sa yɔrɔ su bɛ ɲɛnama wolo ɲɛnama bɛ su wolo ala ka bɔnna ɲumanw di an ma ala ko tiɲɛta b'a di an ma n'o tɛ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ i den dɔ ka ala ko bɛ bonya i ta ye o yɛrɛ bɛ jɔn e ta la ala k'an denw kɛ ten nka kuma dɔw i b'a sɔrɔ dɔ fujurunen sigilen de don ni an ka to taba nin n'a da sera an kɔni ma don o don anw b'a kɛ tan de ala k'an kisi o densidɔnbali fasɔn ala ka n'o bɔ an na a denw bɛ i b'a sɔrɔ fa bɛ ɲumanya min kɛ u t'a fɛ nka ale u tɛ se k'a bali o dɔw bɛ kɔrɔtɔ ni ko sera ale ma ale bɛna kɛ cogo n ma deli k'a dɔ baro bɔ yan u fa jɔn bɛ ni misiri kura ye fa tora min kɛ nafolo in dun bɛ yen u b'a kan k'a baara hali n'o y'a sɔrɔ a yɛlɛmana ka kɛ tiɲɛ nafolo in kɔni bɛ yen foyi ma tiɲɛ fa de sara denw yɔrɔnin bɛɛ u ye misiri mɔgɔw wele ka sigi ko k'olu tɛna se ka continuer ni kuranko in k'u ma bɛn a la alimami nana a y'a lase a y'a sɔrɔ da dɔw kɔrɔtɔ b'a tali kɔrɔ dɔ y'a bila dɔrɔn dɔ y'a bolo kɔrɔta k'ale b'a ta ala y'o de fɔ ko n'i m'a kɛ n bɛna ni maa wɛrɛ ye o b'a kɛ f'an k'o de fa adamaden i bɛ ko min kɛ ala ko la a dɔn ko ala de ye e laja ka sɔn e k'a kɛ an caman ma nin de faamu ala sɔnna ɲumanya baara min filɛ e k'a kɛ ala ye e de sugandi n'a ye k'i bila a la i bɛ ala de fo a kɛli kan n'o tɛ hali n'i sara a bɛ kɛ aw ye maa jumɛn ye ko ala ko dabila la ko o y'a ko parce que ko bɔra a la walima k'o sara no ni ko in kun ye o ko ye kira taalen kɔfɛ a tun bɛ kɛ bilen wa sallallahu alayhi wa sallam
mana nyuma ya kera be ala di barkada ala min sona ninga kede ni yoro ala amba anta famu ala ko de la ente jien ko na be ba fam lui nommé ka ministre mi nommé ngede bofu lui nommé ka directeur ngede mi nommé de bofu katora bini bla bara de la muna ba fu anna fakama ay choisi liminke muna ante ala fona an choisi ka bla ka bara la muna eta ala fona yi kerengere ka ede ke ka sigida misiri tabai muna ni ala ye de kerengere ki ka sigida fandan tabai muna eta ala fola ferbe to kol yongo la luka ni condamné ba ke ni condamné ba dabla ama ko ifamde ko ye kenyere ko man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha ko imbe kenyere nyuma yake la shima delika nimisa ko muna yake hali adama de nyuma yaw hali munun jigite la haraka akebati nimisa mana ko turu nana se dew ma minge dew yemunge olu kalini usiku kale ku shiyon is aqsamu uyukali la yasrimunha musbihin olu bena solika tu ka jiri dew kari shini atekala da koroyere mo were te wele kana ka fo kenaka chi mo ka bo kana ko karsa ka jiri dew bitige bi fana be naka toroba ka jiri dew bitige be wa kalama ka olu we yelema do kola ko ubenaka ukambe solide boy ame solide ko tafsiru kala dogo ko ma saba depuis che saba ujete da côté o dombalia tantoro ngama kile ngoni munde bana ko ubenaka umma damado wal mani ukama saba ya sabatira bana ubenaka kwambe soli ame soli boy katanga jiri de untige fa fatura fatarida o minge obo soray silan ko torulu gol o make tienta ban momi olu kale minga weni wala yastathnuna kuma umma istithna ufoike umma faame soli katabo funa kera fanda undai ambo o black refe wal mam ayi ko amta bedi kari nimbe andai toroba kala dawla ma delika do boro boy wajilika rodo toroba sato madam toroba ku ka rodo ke misiri dion kwa te kai abada go kwa ya fo e ko ai min vo ko yode ko sina kwa ko bolu de bolu kwa ti kai ko deun u bena minga we anga suli uma istithna u kede u kalinga e mi we ka fandan zimbo ala peu فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون ulu yo bolo da minga ka ben ka uye do min soko mada boluda ku bina soli ka bowla kata jiri de undige jiri de unzira uye soko mada min boluda o shufe fatafa alayha ta'ifun kullu bil kilbadol illa bil kilike no furla wala ka nyangata de ko ala hinana kiram mandoni la ete ala chama nyene bo teliya la ka korok nunu nganya jugu inda ku kashinae yani ka duguje tara sura ala no gafuru halaki la meliki liba min photo flede tafsiru kala ko tasuma de jigina ka no gafuru bella meliki ma foytoy al akhdar wal yabis ayabiji jiri kene ka be jini ka be fi ita don ko jiri de la ka deni yoro ina abada ode no foro soro wa hum naimun ulu besno kala da ta fo join ni be fele tiga yumati ete ete ala takala mangala be takala made mimiri innahu alimun bi dhati as-sudur ebe kika kojugu mimiri ko nyeshi dinama
e be ko jugu min miri ko nyeshi islamiyo ma ala bo kalama nga ala bina e kumbe ni mi e to kalama de anja mambe ina woro de e bina kumbe ni mi ka bo ala yoro ito donde ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين هذا ما دون بوكا فلتي على رباتك على بي كلام يد على كلام نيغاني ويغاني يا جوغو من تا اما كفلو دي غانغاني يا تشجو يرا فوكا دمتنا باسكو كوما استثناء فويكي هل جغا هل نو ما سيغا كيف فاتايسا وكنا دوكون موالا اون بي جغا دي بو ني متلا سبا اون سيغوكي كوما ني بولي فويكي كو فندي تي بوالا ني نمنه تاولو كون كوروتو مي كوتي ياكا بو فابولو اكا دولو ni wajuli ni qissa ni ala ya barubo ma ke nona blay ikanga wajuni ni de ni ngani ya juguta ki sigi ko ni ebla la kuna ne madala ni bina bla kuna e ma jam fo ka ujigi ya ko wi ali bi do sigile ne e angan sigi ala je ni baradai na ni ne bla la kuna dongodo alere ko ko membe ka mado ko na bina be duka kulu tonyo parce que juya ba no luche abino do genga bo bara la wala abino do joro fali o do bu shide be de ke duguma hakliti jigu la sanchi ku ke directeur e te ke fuyi parce que mimbe ko na ala bodo ala ndaka jom la bla nyoy o tukula modo la do be ke ga do la jarabi de nga ala ta ka jonge nyon sa ko e ko ma mbala yini chukubina madawla amba famu ko ja adama de be je herela hera bawere kuy ka dai kan ngani ya juguyaka e kembe kan ngani ya minta ka fo ko mbina keta ni ne blala ku ne ba keta na dira ne ma ne ba keta parce que woti kan ngani ya juguya sira da de law femi at ere tate nga mimbala ka kala o mande etate baradai etate furui etate na fului nga atigi mire ya yini wo ben nyuma ya mingala o kembe ke toro afa ere noke abeide amangani ajugu façon bi adobe al wartugu kerefe hal na ko abi nyuma ya ke mayati jawi sella na ko abi saka songo di mi ma fa ye ko ni ali ndin mati saka sangu ali ka waduru dama ne de ba do abangani amayu ni kiwe ko ke alebe dacce ka ba wal ma ba lafu to mangani ya yumanti obi ma shuka kaka de hal ni kiwe nyina o baran ko hal ni ki faru ba fa alibi hakilici ek ma fi be ni ga kariya fanda mbe karla halanga ke sagaire anga saga sanga na songo daka o de ba nafa ek nganga foti ana denu ngera dewnye kuma faka nganya nywana ta da fa bi nyuma ya minke o ere bendo luma jawlu koroto menulu blala kuna ubina ke chugumi ala sona fana ublali akuna o sababu nana nga ala bino jigitike ublali akuna sababu me fati sida ulu de tado nga nana si a jereli makuma mina uyenganye inda ku da ko do min so ma ubina ta jiride ungari o do shude ala e no furo halaki ka tasma blala ka bejini ka ba فأصبحت كالصريم ابن عباس كو نغفرو إننا كومي شود بفين يا دو نغفرو كوني جيري دي وموني ني جيري فرابلو نيو يلماني كأفولي ومكو كالصريم كومي شود بفين وقوري kwa جنكا باندي فوي ماتوي نغفرو دي جنكا بانكا فيب في موني كومي شود بفين فتنادوا مصبحين o kera kulu to suna ko de la o ko be ngono ti suna ulu ulasa fatanadaw musbihin kusulla ka nyon wele yo nyon wele musbihina solibawi kari ayuli ay wati min voisera ulu sulla ka nyon ko wa surat la kera ka ngol to kala
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. أيولي أكا سولي أكا سنفونغا أكا جردين كار إن كنتم صارمين ناسرو آية تغلي كباوي نبتا تغلي كون بيبو أيولي جونا واتي سرا أتغرا كباو تاكلا أنا كو أيولي ناسرو تغلي كون بسينا أيولي أسرا يونغون فانطلقوا وهم يتخافتون. كوي يوسف كوي فانطلقوا كوتمناسا بسرافه وهم يتخافتون حالو تو برو كاكا كورتا utato binywari de bukuma no bukuma dondoni halu tafe makuma ngame obeke ku yedmenye bu manga da utato bukuma no bukuma dugodugo niveau comme ni so binywari ka do moka ya da ni so ma flat sabanu ba no opération na kuma uti bokena ko ma bebe dugodugo niveau ni mi ma famu sialma na bo dugodugo niveau yete chama yere be keni korealude ko mana utara tede o kunye jmeyi kwa dugodugo ni kuma kunye jmeyi aha alla yadkhulanna hal yawma alaykum miskin. Ko nyoma kana to miskina kilenga do akabi anta fe miskina keleze kabla na ko kono a chugodo ne dugodugo ngafu a chugodo de a chugodo ande beto nunga dafe nu ya manga mesa anta akana to miskina kilenga do bi kada hambete ke ga yelen nuna ande ga kawa ko ya ere de fana tafe miskina kilenga du ka biro kono bli e ka biro datugule miskina o yo mena sa ko ma do be kabu kono e bugune mbasoro dio biro de daso dala ka secrétaire skidara secrétaire yere afam bil isharati labib yafhami secrétaire ba do ma fa so mun nganga blaka doaka munu manga doaka secrétaire boludo ni secrétaire sigari la ko deli farbi ka doron o bo nyene bo ayere o kuma yere tise patron ba ambe ko fele ni munun tige ala ba kala masa ni inflation baro ba mbe ka ba ko ya anu fana fe do kebe ko fele façon de tige ere mago yinna tika ere de yibli e o de fele dlay ka yena mala foni ere kontana domina ni e kominge adama de fana tetin kuy kabala ka je dalay no ya ke munuma gelatigu mago de bi jowla imana occupé chugo wati do ke mago dlalla o de ka occupation la so heremay ibn la haranyini o kuma dila aka fo akarsa kaboni eri na katana ni kontara mago la ba soro wati ni taro kuma ina bi yoy ibsika organiser ou ama fo kibe ibn ka bara bla ko kisiki ka ne bebo don ni o ka anvea e barake bla e daele ko ma aina fanda aina jamana mimbe fanda e fo damado e daele ko fanda aina e be barake bli nga ne ta fe nyeka dafa da ka bli o fana akwai inda mata menada parce que biere san de se ba to teta du temenna fulutugu la kana misrula almamu da fe ka o defo ete bed bina al bed ko almami why na nala ande me chukum na ote ete ngwa fana kila ko abe chukum na atete ngui atete de betul mal tambulo ya fala ya khumsu dira ala kirama ngat kerani sawu dira est ce que mana foka nyemgo atiki ba fo ya fo ro nyuma ni re ni flaka foka nye chukum na ngata nye fo ni re fende bolo minan yot no mo bakar faqidu shay la yuti nate folo mo bita na politiki de dili ngabi mo bette men na politiki ga dala halu ta muhawala ibite maka biro la halita muhawala biro bekera comme président biro da ni don fini la jera doron tisrati dima fa ko ni misro mago inade ni misro deli kala de anga sawali anga dobo ko ina anga da hakela no furutu ko kalemi nga wende de se ba to kelendi donga
Baulu ta kɛra don kelen ala y'u ka nɔgɔforo halaki e ta kɛra taabolo ye e ta yɛrɛ kɛra taabolo ye maa si tɛ se ka e ye dɛsɛbaatɔ si tɛ se ka don e kan dɔw yɛrɛ bana hali misiriw la walasa u ni fantanw ka na taa ɲami ɲɔgɔn ye ka na taa kungo sɔrɔ fantanw cɛla ye nafolotigi dɔw ye hali misiri bila ko an ka fiko karamɔgɔ dɔw b'a fɔ ko hali nafolotigi k'i dogo fantan fini jukɔrɔ k'a tɛ bɛn k'i kan ka nafolotigi fini de don fantanw ka se k'i dɔn k'u mago ɲini fɛ an ka fiko gafe dɔw y'o sɛbɛn o ko nafolotigi ka kɛ kuma bɛɛ i bɛ fini halakilenin don k'a fɔ mɔgɔw b'a ko a mago tɛ foyi la ko tanunen tɛ ko min tanunen don ala ye nɔgɔya k'i ye ka se fini minnu ma a ma fɔ dansago dɛ nka nɔgɔya bɛ se fini minnu ma olu don mɔgɔw k'a dɔn ko n'i ye nin fini fasɔn ye maa min na o bɛ se ka ko dɔ kɛ ni fanda ni fana y'i débrouiller k'o fini don ye n'o ye kungo min s'i ma o y'o ye fada dɔw fana b'u débrouiller o waritigi brouiller kɛ yɔrɔw o fini ŋara kala yɔrɔw ka to o kala ka du kana o tuma n'an y'i ye an b'i fara dɔ ninnu kan dɛ e kɔni sa fo ni ala hinɛ n'i na n'an nana i ka cogoya dɔn cogo wɛrɛ fɛ nka nin ye kumaw ye lataifu don ɲɛ tɛ fanda yelen tɛ fili koyi ala y'a pari n'a y'a pari cogo cogo a farikolo b'a jira a ka baro b'a jira karamɔgɔ an f'an dan dama don koyi an tɛ se ka nin kuma ninnu fɔli la koyi parce que an f'an dan dama don ni Musa Bala y'a pari n'a kɛ ɲɛna ko cogo b'a bolo n'i y'a ka tɔgɔfɔbali kɔnɔ i b'a faamu k'a fɔ ko cogo tɛ yen ala k'a hakili ɲuman d'a ma o tuma ko u t'a fɛ misikina kelen ka don bi وغدوا على حرد قادرين كو سلا فانتون جليكا قادرين كو سبلو يبي wo sai qur'ani ibaro kawo ko kuma wudi kuma yimbe ka fode bakuruba wa gadaw ala hardin ku sulla fandan jelika uno de shira sulla ka ulino de qadirina ko sebulu yebi alibe mama ina babba mogola sebiye kuma setiye kuma mi mabba mogola ngo biye bina kodo de ke ko ni sebene mago foi tala al ni juguya ke karla ne tisran ne ka jatela mago tina sama ale de mago be sinema ore ma do ka hakilai tamashe nyumante abe yada de kofo abe kafa de kofo ske ode be do hakilla wallahi ni ma farama kuma do arabini lajra bi era hakilla ki mago tika jo mamina fuka ta jewuli fuka ti sa alabini dese ki mago saba walma ni e mago masama ibona ubina sirala kuma bada ma de ki majiki soro mana seni hakew hakela iki majiki ka don ko nyene maye ni mama sa ko be jurubida o de ka da alai adola sa ibisran ko min yawla ala bini kisho mai kan nyene maye mana konun subla ko ulub sikani nge a sebuye mashi tsika bali parce que u fa ka nogo do ulu tadwa fatiya bulu de bulu u ye fa na unjeli u sulla oka ko o sebulu yi فلما رأوها قالوا إنا لضالون ko kuma mina nu nana nɔgɔforo nasira kɔrɔfɛ ka n'u jɔ nɔgɔforo dala ka nɔgɔforo jende fine k'u ko yan dɛ koyi an filila u ko yan dɛ ko an filila inna la dallun ko an fili do an tunna yande illa me yoro min jiride tigali kama ni nana soro foite fi ma gere ko
ka jiri bɛɛ jeni k'a bɛɛ fi y'a dɔn ni nin halakili faso bɛ bɔ ala yɔrɔ fɛn finman min bɛ yen i t'a dɔn ko jiri yɛrɛ kun do ka kɔrɔ a bɛ jeni cogo la e yɛrɛ t'a dɔn ko nin ye jiri de ye o de y'a to aya ye tafsiru min sɔrɔ a la ko fa asbahti kɛ sɔri ye k'a kɛra komi su dibi fin u nan'u jɔ min kɛ k'u dakuruɲɛ fɔlɔ u ko an filila yan tɛ bal nahnu mahrumun u y'u hakili fara ɲɔgɔn kan min kɛ ka nɔgɔforo dancɛw filɛ ka sira filɛ k'a lajɛ y'a dɔn adamaden filitɔ i siso du mana yɛlɛma i kɔfɛ cogo o cogo masala n'i taara tunga fɛ i mɛnna i nana sɔrɔ a ka bɔgɔso cira k'a kɛ étage ye i nan'i jɔ da la i ko yan tɛ nka i tilala i ye kɛrɛfɛ i ko nin tɛ kaarun ka du ye wa nin tɛ kaarun ka du ye wa ni jiri in tɛ nin yɔrɔ in na wa i ye tamasiyɛnw lajɛ i y'a ye k'a fɔ yɔrɔ in yɛrɛ de ye yan ye i b'a sɔrɔ yɛlɛma dɔ de kɛra bana u nan'o jateminɛw kɛ min kɛ u ko yan do bal nahnu mahrumun o ko an fili tɛ dɛ an jɛlen de don anw kɛra maa jɛlenw de ye ala de y'an jɛ nin nɔgɔforo in nɛɛma na ka da an ka ŋaniya juguya kan kuma de kɔrɔ y'o ye o ko anw tɛ maa fililenw ye dɛ an ma fili yɔrɔ ma anw ye maa jɛlenw de ye ala y'an jɛ de dɔnnibɔ y'o de fɔ ko adamaden bɛ jɛ garisigɛ dɔw la jurumu kama a kɛli walima a ŋaniya tali a b'a to ala b'i jɛ garisigɛ dɔw la u yɛrɛ o yɔrɔnin bɛɛ u yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ ko dɔ de kɛra nɔgɔforo in yɛrɛ de ye yan ye dɛ nka olu ye ŋaniya min ta o de ye nin suma ala y'u jɛ nɔgɔforo in hɛrɛ la mana ko magankaw ka lajarabi ye nin ɲɔgɔn na de ye munna ko munna ala ye magankaw ka lajarabi ni nin bɔ ɲɔgɔn fɛ ko don min na u bɛ wuli k'u bɛ taa alakira kɛlɛ sallallahu alaihi wasallam tafsirukɛla dɔ nana n'o ye sababu nuzul la ko n'i y'a ye ala ye balawu fila in bɔ ɲɔgɔn fɛ k'u bɔtɔ ko Abu Jahali de k'u ma ko a kana ɲinɛ juruko kɔ dɛ a ye juruw ta parce que an tɛna a bɛɛ kɛ faali ye an b'u dɔw siri ko a sɔrɔ siga t'ale a siga kɔni t'ale yɔrɔ k'a fɔ ko sebaaya y'olu de ta ye u bɔtɔ ko Abu Jahali de ko ale de tun y'a Baduru in kɛlɛ a kɛlɛ dajuru tun b'ale de ale de tun y'a maa kaana gwɛlɛ n'a maa kafali n'a maa yadalen a hakilila tigɛ kojugu k'a ko ayiwa a ye juruw ta dɛ a ye juruw t'a bolo a ka juruw caya n'an ye minnu ɲɛnama minɛ an b'olu siri juru minnu na a ye juruw ta ko kɛra cogo di a kɛra o aksu de ye ninnu de ye juru kɛ k'ale siri u tun ye min miiri o fɔra o kɔ pewu adamaden i ye fɛn min bisigi i ye hɛrɛ min bisigi i ma foyi sɔrɔ a la o min ɲɔgɔnna ye filɛ ka nɔgɔforotigiw sɔrɔ dɛ k'o kelen in de ɲɔgɔnna ye magan kafiriw fana sɔrɔ don min na u bɔra k'u bɛ taa alakira kɛlɛ Baduru la sallallahu alaihi wasallam ka d'a kan o don olu de jama ka ca u ka labɛn barika ka bon u ma siga fiyewu k'a fɔ ko kɛlɛ in k'u b'a sebaaya sɔrɔ u taatɔ yɛrɛ dɔw ko k'a kana segin dɛ a kana segin abada n'a ni Muhamadu su tɛ a n'a ɲɛnɛma tɛ a kana segin dɛ u fɔra nin bɛɛ kɔ ka caman fa olu la ka caman ɲɛnɛma minɛ ka kɛlɛ koyaw la pewu u ni foyi ma segin u ma foyi sɔrɔ kɛlɛ in na u hakili tun bɛ min kan u ye min miiri a kɛra o aksu ye bana ninnu fana bɔfɛɲɔgɔnya min b'u ni ninnu cɛ ninnu fana bɔra de ko an kɔni kɛra waritigi ye ɲinɛ ka ban o fa b'a tila saba ye tilali t'anw da la dɛ anw ta bɛɛ y'an ta ye an kɛra maa ye wa nin y'a daminɛ de sisan an bɛna wari an bɛ bugun sisan parce que tila sabanan in y'a dɔn ni fɛn ka ca e tɛ fɔ hectare 4 5 jiriforo kɛ maa o maa bolo ko n'o fɛn tila saba ye o tila kelen olu sigi bɛ k'o de lajɛ olu bolo tila kelen kɔni b'a la ka taa ten fu munafiku ni kafiri b'o de ye koyi munafiku ni kafiri bɛ ɲumanya de ye ko fu don k'u tun b'o de fɔ Abubakar ma kuma min na a bɛ jɔnw ka hɔrɔnya kafiru ni nafiku k'a bɛ kɛ k'a ka wari bɛɛ tiɲɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam Abubakar tun bɛ jɔnw de san k'u hɔrɔnya ko siɲɛ dɔ la a yɛrɛ wolofa ko a ma ko karisa hali n'i ma ɲɛ i bɛ jɔnw hɔrɔnya a kɛ akuya jɔn fangamaw maa yakubayalenw parce que o don n'i ye jɔn san ka hɔrɔnya
o kon be sa e no fesa kala tsike washi o nyena ye ma min ka horoya ni ko wuli no fe dongo do abi no fe keleke ko pana ke ma fanga ma wi ma mun psika ko nye ye donna tawla ka ko ne bu horoya ala jati de kama neti tono fo yinula donna tawla neti nafa wore fo yinula bu kan horoya ala jati de kama mana ma la fulu Bilal radiyallahu anhu Abubakar kama kan horoya lumna ko mado ke be Bilal daraja korota fo ya do beni kama kanu tado mado Bilal kanu ba daraja korota fu ya akuma sama kwa kafsa hali Abubakari kwa o kuma memige ka ko ne be fsaya ma e chugodi mami nere aka nyuma ya doe ay nyuma ya mununge nere o dodi ali de ne horo ne be fsaya o chugodi oh maka na yela mambulanta na nga qisay da to imana Abubakar nen to islam ya kono ko warko ko kwani ayta chife hakli mayre haklite doro de sorola warkun de islam ya kono kuma mina Abubakar wartigila madin nana ka wardi dwala ko imano to me o kola ko warko kwani ti chife Abubakar mi dwala kuma warkun dala warde bes la mela kroge e ma ko infam Abubakar nuna na kuma wartala wa nafiya kunti nyala parce que ni dona na ikube toro soro bon munafiku te toro fe nafiki te toro fe de ka toro ala no fe no de nana doro nafiki ka nafiya bisinga bangiti parce que ale madda ko ina kata si aka toro soro no fe ale ka dana ya maso niveau la munafiku ti son hali shungo fle ni shungo fiele ma bolo wo ba kalimani ala parce que shunta bara no yede ma ba kek ma mena ba soro limaniya do koni bila bana bara no manu de kadi munafiku bara munu ba kek kena ka te dron be fara moka kala ko bi chenye mo nye koroti ne ko gela unde sera cien tiku bi don ko gela un madela arabe ala kan fara cien tiku ka oh ukmana nunu yere na famsa ka fo lu ngania minta ujera de ko na ko furu yere de ni ngala yuje kadda ka wi ngania minta ana nganjan do yere la ana ma de bi sini ngania mi ka here kono madola jaw ngania yere be here bali ereski be ne blali fa nona dungodo wal ne blala bitiki ngona dungodo wal ma ne blala furi ngona dungodo wal ma ne blala barada nyemgo yala dungodo here ko munum bege yake annata kibina dode faruka kana mirike bina fembola femunum betaju ma yasra fe fuute koy ye ma e ko fle fuye ala mu kuma do foya envers kuma cleaning de a chemayu ani kuma temesra do fala haraj nga nabi sebela idushuna kuma jugu ba ko ni en ni mate fu pa da mate fu tesla ka baralaw islam baraj ma fenge asara bi nya ala yoro insha Allah kana ala yoro sara anga baraw ke ka dawka anga jigi dawka anga na nyuma ya fle fuyi nyuma ya nunu de itay wallahi ambe ga nyuma ya kunguruni mununke olude ya anta ere anga soro fewna to imbe wal nafulu ibita ko to ya o yichen ta bawtadi eta fuito labli fuitara ka here ma fe munun to nu nobi ko fe la kan jidi libaniana قال أوسطهم تفسير كلامك أي أفضلهم كجا دوكم بولا كبار دمني عليك نفسه أجيك كله توم بيجيك بتشيد عليك نفسه توبي أبوكم يوسف كم من أبوك كافا دوسر لوك نفسه أبوك أنا نافا أنا بلا كلو كنا دونا ثانا يكوني أمبل ما كي أنا نافا كوني
anga fali bo anga bla kolo kono tama de do na tanaye anam mabo auna ani nyena ma kon na to anakisi hal ni soru beka jugu o kapsa to wi ya do nim fla de be mo do le ba soro mo fle u beka jugu da doka jugu ka teme to ka angania ka jugu to tay kafiri do makana gole kuma do fana ba soro do u beka inde nyuma ya kadu be nga do ta sebe kevela kasa kitab tiki do ya sebe ko hatim mini fon sireu misal bitaka hatim الطائي فون سريا مثال دليل بقول شالله كفون سريا سرا حكي من عربو كلا فون سريا كفون سريا تمنا هذا مدي كفا محكي كافاتولي بل ما كيف فكلي بكلي دوبي أتل ما موتوه مو لبو مو كا علينا نالا دقلي دمنا فون سريا دمنا kwa ba ladege ka kanywa nai kwa ba ladege ka kanywa nai alena na fon siriya damne kanyuma ya damne ni ngumi ni like chugomina kwa le reba feka ko nywa nai ali ba feka ka dawla nywa na soro fon siriya ali ba feka ka to nywa na soro fon siriya o kibaru sele bama ko ba kwa ma aya wele kana aki nita aki tsiga ki balma ke nywana yi aki ta nyombo ako mumene balika ka nywana yi ambe fakili bakili ede shi dambe ma ne aka khushaqi gude mumene balika ka nywana yi aki te ka nywana yi ako ne da abban ako ninda kabi ikoroke ibalmake kaba be shina nine kunye ata kombi shin dama ni den wore masoroka faraka kuma do ati so shina walma ni shin donada na ikele mi ati so kele labo to mawre ko kaba be shina ako edun ni den wore kun na fareka do re kun be kashidi ali le kumbe baka sokono dumin na kuma do la kwa ma soro anu ka duyon fe bana alay ma do wede la ku bogo dugi ni nyuma yaji ay ma do bogo dugi ni fon sire ibu la de ngay ki ku nyuma nay e ma Umar ko chien do la kere nyuma ya fo Umar ko ya soro do bale kuna do kire wele damige sallallahu alaihi wasallam ko ale ko Abubakar ma be ko Abubakar benedda ma be Abubakar benedda ka bikwani fo nga dambi o kerame ale akadna fulo bugune mi ayre bulu bugune menguna bi ayat la flay anara ni tlanje kanu beja alkirama kisigi sallallahu alaihi wasallam ko bikwani nyere nata je yo ya bambeda anyini ngo nyini nga kunyuma kyo kya bambeda bugune membolo binyo tla je baka bulu tlanje nanu di alkirama tlanje to afi alen nana mege ko alkira ko sallallahu alaihi wasallam akiye muntoi ikadima aloko ko ni tlanje nyinga na fulu de tla kanga na fulu tlani alache tlanje yo tunga dimbala to tlanje o flani o nano di ka do ala ko sira ala kira du o kai o sigile mate mesanga nga ko Abubakar nana unata benana ko kira ku ye munde ko ko nyala na ka chide de tonga so riwaya dola ko kira ku muhiblan na ko usana o fem nzana o so ngode ne tay were tene tay nana ala ka fem dama Umar ko nete da fen were la ble fieu ne re limaniara saka fo ko tsike dam ble tushi ana alay ma do bodi dugini nyuma ya rabbi ala kan fara mo
kuma yi munya wulu ango kuma dawla dobse do be ma nyumay nga doka nyumaya ka bu utowtay do fana be ma juguye nga wula kwa juguya do fana be aka juguya to towta bo ale kafsa doni o qisaina o denana ko ulafsa manti nani kando o kodi قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون كوكو نما فعوي لولا تسبحون وهلا كنغا سنيا فوكي علي قرأ كنغا على كسمة أكنغا فوني على سنامة نو كنغا على كسمة أكني كبيجي نيومايالا أكني كبيجي على جينينا فاندونغا هكي وكبيجي أكون نما فعوي بنا ندبا جرا كو علي كنغا فسا waye nyumaya ishara ke towi nga umasonga twano fe umatwano minge nga alefana faralu ka hakilla inaiti madolo ma do soro o ma do soro ba soro komin ke to flexion ale fe la bate nga nama ya décider ale rabbi twano fe alati konni ubalma ke inta de kuyoyi قال لك نفسه تويدون قال لكم ما فعوي لولا تسبحون وحلا كسوى الله يفوك أمي قالوا سبحان ربنا قالوا ورني بسكوكو سبحان ربنا إنا كنا ظالمين أو نكون غير توني كلو يرو تسبيهم من نواكل جينا أولا أدمنا وسجل فلو دماني الله بانا كروكي بيب بلسرالي مما ياكل جينين بك على لا قدامنا ني بانو ما ناتارا نيفه ibina sigi omanga kuma dowla kumana ati nafa kuma mina jila bay jun koroy de karoke ngo jila bay jun koroy ambe bo foya kwa be laba ala tala kwa be laba ala kula munanda damne ala kula we ere ka shire ere ko ala ko de be laba e opma min be laba muna ema damne wala mana ni ula chema sangi awsatuhum ay afdaluhum wa aqrabuhum ila as-sawab kode ula samanti minga hakila kunga surun sahabala ale de kuma laula tusabbihun akwa kunde ala saniya fo alami ni neman ge ai alami na gofuru indo au fa garsigala ka au ke a centa bawye akunda ala barka da na gofuru ina ta ala kusma ala yo fu yenga uma sonde o ya amidar suj men zoro ni yorokono ni ya hakilla nyuma fo ko ketala ni ka hakilla mamne isi mbo ke bawsila etale akafsa mandia foni aka ala kusma manye foto de na akafsa mandia fora eta akafsa mandia kuma nafa kada ka ni majugu num be goshira ni berekili ala u be goshi ni berekili ay no foro halaki ku be bulu langulu mbwala bebolo langolo bora o sisansa u segira subhanallahi foma kumba no mima ale kun hakili jigola o nyafi ete koro akuma akone ma fo awi laula tusabbihun wa halaka subhanallahi foke qalu subhana rabbina inna kunna zalimin ko saniya ba ummai aunde kungera zalimina yera kundoyanawi ayera to ni jmeyi ni fanda unjelingan yasli
fandaw jeli ngania sirli aw gera toyoni kelaw ye ni oy toyoni ye flay fandaw jeli yo ngania minda o be ke yere kun donyoy ka segi olu yerema kele aflana ubina fandaw fana tonyo kadaka fa ku ye faranga min kaka obey nga halni fa ka farangate fandaw wa hake be jiri dewnaw jaga tesla me kilin kono ko yo aha fango yoro fam jaga fora nabi man wara ka sirala min tesla me sira e qur'ana ya barugo alay nabi man wara mangutu ku be seli jo ku mi jagadi fana o koray torobay ni kitabu dunge kundo halni fewara ma bo jiri de nuna jaga kon ngunga nga wala nga ulushna ka ake bafani kliche ka begoshi berekelina ko foi de te wala ado mamu nga bakhiliya bitasi jaga kumani yalima oyo de luta fe foi de ka bonna foloina uta fe here foi ka wala ka sima wala shima o kun hakili jigina tasbihu imina no ya ala kusmani no ya ka foni ala sonama ani no ya ka fandaw ni roto anona u balmake kun hakili jigini mingo la no maso sila usegroba ko ko sani aba on maydre inna kunna zalimin aw de kirayre kun do yanawi o wa bed binan fo mama ni masigi ko binan defo وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون alati jondo yode jonde bu yere toyo imana wale jugu info fenge na bonen nana na kololo nana o do ibina jongwala fo ibina donko ere de nodo ala mi tonyo ala mabika aha فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون فأقبل بعضهم على بعض كو كرامي ودوي نيشي دوما يتلاومون وبيون جلكي ججولا باتن يونجرو أصحاب الجنة سيدان ساكونا نيشي يوما يتلاومون بيون جلكي كبالك الجنة أبو جولا نا بينا كوجوكا نا بونن نانا نا كورولون نانا o kuma inde la sa hakilla boyoro folo abino nyine koyi parce que tafsir kala misali munum fala akuna no doba fo ede nana ni hakilla yama ede ana folo ko foka kanu do ala doko doma ede folo hakilla info doko ayra kuma jane awde ne kurunka do adaf yatalawamun beba fesla ka koinda dokuna uchela kasoro chien ko ni mi ubenaka halu lafsa manti aye a fela fuye uma songa afaraluka fanda unjelina oda to ala ubeje ay no furu injini ama fuite tallalla udola kelenga i'tiradukum psika ke sababu ye ala ka boda kuyi ka abetoi o kelengama nga o mama sorula de ko tiena miga sila ku yu nyeshi yoma bu yon jalaki wa kojugu kela be kojugu jamakulu be labay yon jalaki ayra ko te ko nyene tiki kacha ngana chiena ku tiki dala de bana ku yu nyeshi yoma bu yon jalaki tanga قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين قالوا كوكو يا ويلنا أو دبونه إنا كنا طاغين جاء أنقر ما يدل ويدر كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى سرودي كتلك أدم دي يادا أنك ما ينفع دونغو كسيغا سرودي كتلك أدم دي يادا ni alay surokila ni alay nema kila yahakiltu alaka bilasrali kauna yahakiltu alaka alladhi kauna sallallahu alayhi wa sallam ihakiltu yere la yere majgi kitabului
ta adama de yɛrɛ dilancogo la sɔrɔ ka teli ka adamaden yaada u yɛrɛ ye jugu min sɔrɔ ka fu yɛrɛ la o ye yaada de ye ko anw de tun kɛra maa yaadalenw ye anw ye nɔgɔforo min tiɲɛ ta an fa kɔ hakilila wɛrɛ ma y'anw na fo k'a fɔ ko fantan kelen tɛ dumuniw la misikina kelen tɛ don da fɛ anw ma fɛn fara an fa ka ɲumanya kan fo anw ko an b'o dabila pewu yɛrɛ a kuma fɔlɔ u ko anw y'an yɛrɛ tɔɲɔ u ye tɔɲɔni danbe kana u yɛrɛ ma a kuma filanan mun y'u bila tɔɲɔni na yaada yaada bɛ ka maa caman bila tɔɲɔni na dɛ tɛ maa dɔw kun tɛ tan dɔw b'an fɛ u kun tɛ nin cogo in na ko yan'u ka fɛn sɔrɔ maa dɔw kun bɛ duw kɔnɔ maasɛbɛya da kun y'u ta ye ɲumanya da kun y'u ta ye maa dɔw kun bɛ sigidaw la yan'u ka nome yan'u ka kɛ faamaw ye bɛɛ y'u dɔn ni adamadenya ye nka tuma min na u bilala ɲɛmɔgɔyaw la tuma min na n'u ye sɔrɔ kɛ tuma min na n'u darajaw kɔrɔtara u yaadara y'a dɔn nafolotigi bɛ ɲumanya yɛrɛ min kɛ fada ye dɛ ani dɛsɛbaatɔw o ye yɛrɛ majigi yɛrɛ tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ de ye nafolotigi la tawadu foyi t'o bɔ ɲininka ko a kɔrɔ ye di a kɔrɔ ye min ye ni fandanw bɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye kuma dɔw la u hakili bɛ se ka se juru sara ma walima maa tɛ ko cogoya dɔn yɛrɛ mago bɛ se ka jɔ a tigi la nka ni ala ye adamaden si daraja dɔ ma i bɛ ɲɛni min kɛ fandan ye kɔrɔ wɛrɛ foyi man ka y'a la fo ni maa min ni i yɛrɛ tabiya tiɲɛna n'i kɛra tɔgɔɲinina ye n'i kɛra yɛrɛjirala ye n'i kɛra maa fakonen ye n'o tɛ kɔrɔ wɛrɛ foyi man ka y'a la ala jati kama parce que an t'a jigiya k'e mago ka se nin ma o e mago ka se nin ma bilen o t'e ma hɛrɛ ye o e ka dɛsɛ ka tila ka siri nin na k'o bɛna e ka ɲumanya juru sari ye o t'e ma hɛrɛ ye o an t'o yɛrɛ jigiya ni an t'o nata ni ɲumankɛla yɛrɛ bana ɲumankɛla bɛ min kɛ fantan ye nin filɛ hali a ka surafana t'a bolo e n'i ka 100,000 mobili bɛna jɔ o da la ka i yɛrɛ ka denmisɛnninw bila ka malo sama ka jigin k'a ta ka d'a ma bɛɛ y'a dɔn ko o yɛrɛ majigi tɛ fɔ bɔ bilen o ko kɛcogo yɛrɛ wasara ye ko ye fɔ ko ban wa ala jɔn ɲuman tɛmɛnenw de tun b'a kɛ ten hey karamɔgɔkɛ i mana mɛn yɛrɛ majigi n ko min yɛlɛlen don ni i jiginnen don i bɛ don dugukolo jukɔrɔ ko n'i y'a mɛn i yɛrɛ majigi n k'a kɔrɔ de ye k'i yɛlɛla o yɛrɛ majigi yɛrɛ e bɛ damu de sɔrɔ o la e de mana na i ka nin mobili in jɔ i sigi ɲɔ fantan ka da la fo e yɛrɛ b'a dɛmɛ ka bɔrɛ kun ta e k'a lajɛ a b'a ja don a yɛrɛ la cogo min na ni maa min ma s'o si la sisan n'i ka limaniya ma s'o ma a wele sa a na taa ta ok fantan tɛ ban wele jaabi ma koyi jango ni waritigi y'a wele a wele n'i ma se k'o kɛ a wele a yɛrɛ ka taa ta n'o tɛ i ka taa d'a ma i ma bɔ a ma dɛ alakira mɔden dɔ tun bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam n'a bɛ taa fɛnw di mɔgɔ ma a yɛrɛ de bɛ taa n'a ye o ko karisa siɲɛ dɔw yɛrɛ la k'a ye delilikɛla dɔ sɔn o k'a ma ko ne tɛ se k'a se n ka so dɛ i yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'a lase a ma hali kuma fila dɔw la yɔrɔnin bɛɛ a ye fɛɛrɛ kɛ k'a lase cɛ fɛ yen minnu b'a kɛrɛfɛ baroda mɔgɔw de dimina ne ko maa bɛ nin bɛɛ ja delilikɛla la nin ye mun ye ka fɛn d'a ma ka dɛsɛ ka taa n'o ye ko fɛ yɛrɛ a ko aw hakilila ko in ye cogo jumɛn ye aw hakilila ko ne de mago bɛ nin na wa a tɔ nin de mago bɛ ne na wa ne de mago b'a la o ko munna a ko ninnu de b'an ka zaadu ta an ye an ka sira fana ninnu de b'a ta ka taa bila an ɲɛ lahara a dɔn ko fantan sɔrɔli ka ɲumanya k'a ye o ye komi n'i ye commerçant ye client sɔrɔ commerçant ka client sɔrɔ tamasiyɛn a n'o de ka kan n'i ye ala ko faamu kɔni n'i ye ala ko faamu dɛsɛbaatɔ bɛ kunsi nafolotigi la tuma min na n'i ye nafolotigi kɛkun ye ni lahara ko b'i sɛbɛ la a t'i nisɔngoya a b'i nisɔndiya de a bɛ komi ni client mana caya jagokɛla dala cogo o cogo a b'a nisɔngoya ko i yɛrɛ fari bɛ funu na ten ŋaɲa e y'an ka bitigi kɔni bɛ tan de koyi walayi an bɛ ala tanu de vraiment Dieu merci nka e bɔra bitigi la ala ye hɛrɛ min d'i ma ye ni maa kelen ni fila nana sabanan i b'i ɲɛ kɛ komi ala ka bɔda de kan ye dɛ karamɔgɔkɛ ko in y'an bɛɛ de koyi ne tɛ maa kelen ka koyi a tɛ yɛlɛ la nin ya parce que a bɛ mɔgɔw kɔni ɲɛna nin bɛɛ de ye e yɛrɛ nisɔn ka di ka delilikɛla jumɛn e yɛrɛ tɛ dɔ ka faama ye wa ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ n'i ka faama de don bɛɛ n'i ka faama
mado yere yana ko foiti bolo do dale be sugo etanyo ana de la ko karsa tashi mana nyuma ya munu nambala ku nyini ni ambe ke ga shuli ke kata nyuma ya mima karon ke halna be de be luanse la luanse do ko ambe doy luanse do fanga ka bodo tay luanse do psika nyuma yake a luanse nyoy fanda do psika nyuma yake a fanda nyoy beni ga fama opmana no furo tikinu uka kuma kunche yoro de file sisa ubina mumvo ubina sigi alama kuma kanfo kuma na kuma mi ya soru mago saraka ba ne nde foya ma do te kuma infam wati la kwamba ke ga mo la jarabitu de mabo wal makuka tubi lagushi oteo tubi ke kuma do be chena o ba soro hali ere mbalaka tubi ire fari funinte tubi na tubi inte ere wala jangu maware ga korote ko ne ba fa ala ta minew la ala ba ire sago yala ga dama de ka tubi ka setuye ko ni be adon hali ka yafa ka setuye be ba don ko de joro ka ala kila ka kuma yo tanu sallallahu alaihi wasallam adama de ka yafa ka ko yafa ka soro mone bo sebi na sefu ite kake ne ki yafara an tsika fo yafa te de ala de bi duskundon nga alima yafa itsika femvana keo nga oni mami benye bala nimsika ni ndatuku kasola sisa nga yafara nimsika ata Jerusalem naka mone boire la nga yafara wa efle komina akokeli fanga to bila adawla bila sebiye nga ire de tubira ka boala ka sigi alama abu komini wartigi tubira mamina e fon sere wajulu me ay sadakati bon nafa me atubira ka sigi alama ka warto akuna ka toa ka wartigi yala ka nyumanya damne kroy ki sebe do ama ka mamunu ya kon obara la fuka teme o dowla o watari mo min nga bitigi jenne kuma mina ala ka kishama bitigi jenna kuma mina wadna furu kasara soroka bolo bank kuma mina asorola ka fokale tubira kuma na kuma mi atika soni kebli etika fika tubi mamina nga toka jedo de parce que hali ere fartifuni hali ere ni kuntu bira ka sorona fulo imbe o de ire kuma ni sojano de kuso babo chugola ala kutala bebeti ika kene kuma mina ibe demsen ya dama foi mi soro ire de ko la ngulu ndabla ka tubi ka siga alama o siga alama kadi alay o fadlu ka buka teme kuma mina ala ire de nani dese koida ba alay dese kuma mina isegira oh sheratu fe ya uluba fuka be mineke ambe bode ka o ya doni kuma yi imana tubi kuma o kuma yani kasa amba jigi hakika tubi be mine ngabe ke tubi mi ate refarufuni atanji farufuni bana ko foro tigi nurun tubi le fla o kuma de lassa note tasbihu foru ye kuma mina nu kunya ke o kuma du kabu ye nganiyatta kuma mina ku ka fanda unje nu kun segira alama ka hakile inkele kabu yere la ka do faru fa ka kele ka walma ka ku fatashi apmikedi ran miski kuma mi nguna kunde ni de o nga ubina tasbihu ke kuma mina o kerani kuma yi ku ko an gara ma ya dalewde an ya dara de ku ka ya da boroj meina dese bato jeli uyu yere jela ki kulu ya dara ni mu e dese bato jeli ngani yaminda nun decision taya mena a wali be sina mena tato fanda wene wartu bo ka program na atte shi fanda shi la ki bi wuli doro ki nyeshi warti baka biro ma ita don ati don ke fanda ki bi na deli fanda o ma kesla fanda ndo ke ble de fanda be ke guyara be afa parce que ibina ta shuko yere la itna yego secrétaire tu son ikadu ibe air flake ka kono yakla ka bu bok mamina na boro kuma be singa temeila doroka du mobili kono katati ni ko nun dama temena sa ete fuyi ek mbion o wati do temena fengundi yere bulu e ma diliga ta mako fo machi o man chamfe wati gi ba chamana ya atemena mamnu be do ndema ye o mo do be balula o masa
nga be nyina no ko adama de nyina kadi de e ma ala kire sallallahu alaihi wasallam e ma sababu nga barubo adama de nyina kadi de ay ma sababu nga barubo ala yula jarabi de nga qissa ina flabbe ko ko kabala kulu da kulu were mabana jango ka fanda ka soro fanda onde kundo bana bula ala e meleke de black na mo tede meleke de nana anga fam ko o konnum siga ke ala fi halibi ala siga adama de la jarabi ka meleke ci maki laje ودا تو كان غردر عين واما السائل فلا تنهر كان بيرندل لي كلاكنا على مي يكن نجوي ودي ني ركن نجوي wa fembe nguna korote ki ku gadi alai ibsiga suru ala la nika bara da made adola nin delli kela in daraja ka bo ala rokate me eka adola nin soni be ke sababu eka e jurumu ya fa niki suru ya ala la hakela yire ka bara to jeyi ukmana nuno yu yere jala kini fem folo mi o ya dai ka here tigi jigi ja fandauna abi yada jugo kufo yada tamashi abo kufo parce que e bolo e mago to lu lable lu de mago bela عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها كوكو عدولا أمّا أنا نغفر إن فلي أو يفنا مي هيرك بوكاتي ماكا هذا ندسك ما يساعد أو إجي فلا أو على مينغا دسباتو منونجي أو كيو على دي جين إسرائيل fonna folo tiki ki hakili tondela I hakili be ala minga ikanna folo koloshilla I hakili be ala minga ikanna folo jidilla I hakili be ala minga ikanna folo tiki yasabatilla ikabalo ala ikasala o ala de jien yin Israel fanda nunun soni o de hakili be ala ka hereka ga min fo eta fe koke ala ka jidili soro sira foite kateme barkada ka wa barkada foite minka bukati ma ala ife min di mai ka ala jenginola barkada to bo ala ife min di ma ka ala jenginola ma tabulu do bi jidi bada iti nagashi ala kira ikali akadi ako sadakati man na fulun nagashi abada yani yenin kuma nunun fo mo do ta fam do kame akar sak me ma yake kan yuma ya yɛrɛ de y'o bolo ban walima kari kun bɛ ɲumanya kɛ nka a ma bali ka karamɔgɔ kɛ an m'a fɔ ko foyi tɛ yen ɲɛnɛmaya la k'o ye ko ɲuman ye k'o bɛ se ka ala ka latigɛ n'a ka lajarabi bali a t'a bali nka an bɛ ko fanba de ta baara tɛ kɛ ni nawaduruw ye ka exceptionnel baara tɛ kɛ n'o ye ɲɛnɛmaya la n'i y'a ye ko maa min ko ɲumanyakɛla don nka a bolo banna bolo ban sababu wɛrɛ bala abu komi n'a fɔra ko sunbaatɔ ka dugawu bɛ minɛ enga ni sunbaatɔ haramu dunna n'o ka haramu dun kɛra sababu ye k'a ka dugawu bali ka minɛ est ce que sunbaatɔ ka dugawu bɛ minɛ o ye ngalon ye wa fɛn wɛrɛ de yera nin na min ye nin ta bali ka minɛ n'i ye tɔgɔ ye di sukaro kɛ mɔni na a tɛ timiya wa ga kuma kelen in na fɛnw bɛ n'i y'o k'a la o bɛ sukaro tunu pewu a mɔni tɛ diya i da bilen an bɛ sunkalo la n b'a misali ta mɔni kan a sukaro b'a timiya o tɛ nkalon ye o kɛra a la nka fɛn dɔ bɛ yen e k'o k'a la bani o kɛ a tasaɲɛ kelen mɔni na ka fara sukaro kan o i b'o fɛn min k'a la o bɛ sukaro ko tunu ka bɔ i da pewu ni ma farati ni ya mi abi kele pa na fora ni mininge na politiki ibe nyumaya la nga ibe kore munun fana na o ka jugo e be riba bara la dum fora ko ala be riba de toucher mauto kalama e be riba ko la krefe ambe balimina ibolo na banki unani ka fe be siège amena ako karsa ko nungme nyumaya ako nungme nyumaya ke nga don ya de to kalama akbe riba bara mina ibo kalama walma akme sinji tige mina duguma aw ya sigi yon ya be nyumaya ke aw ya aw be adoni nyumaya ga balma fanda umbe ya mago foi tulula o e sinji tige dumbe adama de gardige ba bala bi shire ba
auto kalama pa na fora ni mininge tiena mbisika ya ala duguma ngano tiena maye ala kirai kalede ko sadakati man nafulun nagashi abada bal alquran ayran nasude binaloy wama anfaqtum min shay fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin ko amana fe nafakati ala ba nyona blanona ko ala de garske kala wala so here mai wa jela ma de yale on ila harata kali itama shi ko nyuma kala do ko de kera so be ka bi kella o pana de ato dunum fle dugu yangani yatali dama o yuma gosa o nonu yere jala gulu bina mu wawji ba ala de garsia ko dola ko ala bina no furu infalo du e fenami a tisa toma fonga roge na soro ku ki no furu kumba ba wore soro la alla qur'ana ku bo fode qur'ana kon mo fo ngaw yere ko ni min na tawende ko dola ala bina fale awi e ka fala o yechugo di aw ya di alama ama di alama o yemin di alama ala bo de fale yi ko dugu je o je meleke fla biji ko kele ba fa allahumma a'ti munfiqan khalafa to kele ndo ko ba fa allahumma a'ti mumsikan talafa alu fla meleke kele nda fla ke de kele mbi wasa do dugo kele la kele bi wasa do kele la ko kele ba fo antiga ala nafakati kelaw nyuma ya kelaw ko fale ni ke uluwi ulubi min do hera srafe anwana blanona o meleke bo dugo ke obita ko meleke to kele ndo ino nana wera ba tafo ba fo antiga ala somnen kelaw tige mangwelaw bulo kurlaw hera fuite bo mamunu bulo kono kasema werema ala halaki jigi olu kan nafoloka ba fla meleke duwo ni meleke danga do ni be min suwandi yere ka laje bakhilu ya hera taala de anga nyama kala bu kuma do foya ero ke kuma ambo taw ali nyama kala ya fo hali dom dalaw ya fo ala kira an kala wala ak nyama kala bu kuma info nga komi fonsire afana uluba bede nyeshin werema ba hageto kuy jilu ka hageto parce nulu fana fonsire afo lu fana kila ko ka di jili madama de fonsire che jilu wa fana ka fandan jirate sa ay mo mangutu ni fandanzon ere ka jiliya ke ka fandan jigituku ka mo encourager ka fandan zon korate ko ne ki shuka blaje le ala de ne ke kana bede be yerema ante jiliya kiri fola ya ante ambe manya fodila aha opmana ame min di fandoma meme boka di fandoma ni ambolo ko yen naga sheka yeshi na fuluma ko ye fe min tuna nan jigi ba alaka ko ala ba kofale ka jidi nan be kofale no fe meleke bina dugo ke kofale la mogode mamba ta do ala jeyini misra fe min nafakati ango dugo flay ere ka la jedi min choisi ire akoni ko ala ka kofale ko o yinebe ala jeyini bin nafakati ke ibolo lablaledo fale bina meleke de be dugo ke ngam min bolo kurledo awa halaki bin nawma o meleke ka dangay o ango anga jelubi min fo ngo ni sawabadu akmay ni tiens ka suru jelu wa ko bakhilu ko ala tafe ko kira tafe hal mo tafe o yici aw mo tafe de halu wulu tafe ma te wulu ni bina man ni di fuy bla ko donji atafe hali feyena maw be giru sombaw de ka feyena maw dandam fe hali demsanu te bakhilu fe ibe mama ina bina dukono ani biski ubina ani bomo bina demsan ni tan na bebe demsani bebe girite ko karnana nga dobi do dukono te mas hali mata donc dona hali demsani te giru ka jango makroba che ko wera hali demsanu e ha hali demsani vitinu ko dombalu olu be ay ko nafate ela bana adama de sugoti do adama de nafade bitu bana nunu
uko ko a sebe ala ya ka faleni ku o sebe ala nga qissa in to ma fanye de uka ko la bana chuko mina chena qur'ana mu fo nga ulu fleka ni faleni min fo ku jigibe ala ka ko adola ala bina faleni ku luye hera la minga bu no furo o de kuye ni soro la jarabi no furo soro ka soro ulu be ke ka ala jeni ala amba jigiya ko ala na fale hera la minga boy ana soro lu yere de no furo do ala ka srafe enga no furo min jinna tasma jigina no furo min ga ka halaki no tugu nana joka fo ko aseba alay o seba alay ke nga baba don ko bulu latike kuma du ude u ya fo kuma mina a fo kuma nyuma kunte o kuma yi o ya fo ka tugu wale mina a fora ka da wale minga anoti nyonta ibana ka fe min do ala jenni ni sira fe fo ala ya halaki e kani jo ma ko kuma ko aseba alay ko ala ka fala hera la mi hera ka boy anga sabali sorobe sina kuma mina ika soro do ala ko siraf ni la jarabi ni cheni nana kito sraka amba fo kul la jarabi do ngani bi jelike ni cheni nana a oni halaki de kasuru de sika fo ko la jarabi de ani halaki de kasuru sika fo ko la jarabi do okma no foro tigu uka kuma khulasa de ni a khulasa de fleni u ina foro de tienta u fako fa kuma la da minzigala ulu yo wuli u ya wuli a wuli lingania dama o wasara ya wuli lingania ta doro ala ina foro minuna okmanin qisain wasara hakilima be wajulain ma mineski be kibira bla ma do nona o tigi dunwe here kelai aka na fulula ijija de ikangania chientigita kafi bi akeka teme atigita ka walma ay la da minzigi bo to anora no ma kay be faratila de bana we niveau we tubi kuma kanun fo kuma yere labana sawdana mu fo uko asa rabbuna ko adola awma ayyubdilana khayran minha ana falini kaw yi here la mi here ka bu no furu yi am ngeni fo inna ila rabbina raghibun ko bo sangoni sa aw yi kanu ke baw yi kata amama ko ala de kanu budu labi ala kanu bina na ambela koy am mo bil ba ala de la ma ro ya ala feyo ko ubulo bane ta sa no foro jinni nani ujo ye kuma u fo youtube kuma u fo ye nimisa kuma kan fo kuma la ba ku ko aw ye kanu ke baw ye kata amma ala kanu ba nabi ayoro here kanu be awna ngon bangere mashu ala de labi ngon zegira alam c'est tant ye bi dawali fo ito bana adama de kanin kuma nunu fo dato don ba fo ko hali adama de imuguri be kuma mina yere ko mambe dugo chaya kuma na amugurle do kuma mina ko de daraja ka bukate me mami ataala wele abada fo ngo kasoro ta an chama ma ko num fam ka adama de kayiti sigi alama abada ni ma dese ato don ba ko hali dafale te fentanu ni akoraidi dafale be daga ngata nete ala niye ninkene misro ga ningi la ke ere de ka nyuma yaw ke alay ko ke tawassulu ko ke o duini ala che ka ala jengini ni baranymo mun bi sunya ala la no o baro bato ka duwo bi ne ko jon ko de ke ka soro ka ala weli masalan ikungo mingelele do ka sadakati nafa mado bo ka ala weli aki kungo dla ko ngaye kana fo ne kan ngo nyena bora kuma mina mbe soro kan nyuma yengi abita gade ko nga minga inkate maka we ede ka folo kitake jon kana kibi sharti sigi maka kana sharti sigi maka akana ke cedo dilla kan ko aleni patron be barala ko patron ka wajuli tu chena bolo ko patron ko no masara ko abali blaka o barala
o kwale chrétien ma ko anga de me ko ka sara bon ko no sara la ko halla le be obligé ka do islamel en ngo ga obligé ra amo ma ngono ma sara ange ka ni tubi ni banzrande ha ko halna le be obligé ko do islamel ambo ko to tuti awa ala ka kini mandi ama o mana ka adama de kana ko bla foni ndesera kuma mbisi ya alama dese mana adama de siga alama ka fo kuma be foni kasara de soro ni balawi soro ni mashiba yi soro e wari kuma be pochi fale do te asarakati foni min bunna kuma na ko ala ka do anin ko ce ambo de la warde min mana warti di alama fiyo warti do ala ko la fiyo obani million ballaka bunu walmani minado kasara la sirafe ami sura kana ta'ziya ke nyoy ka duo ke nyoy iko mashita da doni ni minje ko ala ka do ani ko ce ama do ani fuje foi ka tala meleke duo inde asoro talafu de asoro meleke mbina danga kede o de asoro parce que ni kiti fanda on dabbo ajala ala reba bo tugo wela o tine nafa adna fanda on nafa o de be tuga ma chaman soro be na folo tigi do e kasara do bu soro ne ma folla jarabu te nyina ma la de nga kuma do la nyuma ya be ke so wiye ka balaw do nyoni ka bo adama de ka no balaw kunye soro ini kan na folo tigi ya na folo be ta dafe o ka chanka te mesa dakati nga ani ka fara ibina toro minge andel la ka kuma indo la kale yaw na folo tigi do ka operation borama misran jamana ka sababu kera nyuma ya de ما مي الله كلي واجلي كلا لكو دوني دو في العالم الاسلامي بابا دونك فدنا يا مغدو قصي عليه يا حقيقه دي دونك سروك الله كلي ان يرد الله كالله سي افلوتي تارا كتير لاجي توبوي افوكو فاكا اوبريدي اوبراسيون من كان كالا افراتيكا بو علي دو نفلو باتكي اكو ما وكاتو ابن يسرا سومولا اناني يسرا سومولا نا كان kibaru munu laben ka blano ke parce que opération absika ka bo boala absika ka te boala aka o segili de CV pa te meto nani jo kwa bi sanike aya soro ba do jombe msoro bain ni way kebe sugo kolo kari kolo buruburu ni munu me pa ani kolo munu ni nafa foitula ado kolo beyo uba kari ka fili dugumadi ikomi mishi kumbere kolo kuruni kumbere kolo kuruni yoro do be bu foi tala ale be pasani kolo di hal ya tobi atimo yani sugo to bla nyonga atimo o kolo nu ani semeni munu be seri be kemburuburu ni munu be bunu ani sugo murumuru nu abulu de tomoka kenyonga fatala la tote chede jua ka mobili daga bana kaba koyara ni be ninge mungama hakili ko de ba hakili ko tala a wele ka ni ako eti meddo de ba bolo dim so do se foi tale aku bisega wati jange uti sugo soro abada ka du akwa abta ni de tobi ka ke naji sugo kasa ko na ya najife hal ni sugo mayala sugo kasa ko na ka najira akwa le bin ndomo de kam o e chen a miri janya che abon ma do ke way ke fi hakem bim soro bayre bodungo do kaka no mine ara wa kana rafu kabisra fe kaba masaka su afariya dabo ka suha tatahassan ay rabaka aso mi suraire labana ngum minga ala do beke ga bo bana aradula bana ire farim bayre ye chugula aduna so adunya kumbelu ko kwa keradi ako mungera ku chugoya te kuma korole anyete banata machine ilabli uturate yana ka rendez-vous cha kanga segi ama foi so mi suraire la ngaw ma bala ko mi segi ko ne mitalaje laydu beni do toro che nata atara do toro ya allaje ko ma ye operation nge yorod me ako ne ma opéré do toro ke ko abada ko banay wonde ibni ara min do zoro bala o te operation war bode
docteur ke wa ko bana inte ibli ya analyse ke wa soro bana ala ya kene ka soro furate alam ya ayuba kene ya way bana kene ala ya kene alami idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu na ala ko ko mi ga ba fo ke obike mana kungo munum bandala ay to anganyu irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa ay to anganyu mayangani yatta anganyu mayawale yauke abe balaw chama de nyoni hali kana anga jamana fleta chendo gelebe jamana inkono de nga jamana inde fana de yele mana adama don ngani ya jugu yara adama de famba de kudu adama de famba ngani ya jugu yara wale jugu kenyo na e fanga soro no e fanga soro yoro la ala labla bo jama kulu soro ala kana labla no e fanga soro yoro ala fana ka toro na tabi chaya o yoro la anga akili to yoro la de folo mo kunti songa minge nyona mo bo ke nyona bi anyere dama ka hina nyona du o ala ka hina sababu jonjo ndoy ala kira ka hadisa ko ni mbo semendia fa befe qur'ana aya bo semendia anyere dama ka hina nyona o ala ka hina sura sababu la bilibili doy nga biye ka la jam ko hina be nyona illa man rahimallah e fle fe bebe bulu mais y entouré les doni desebato ni mala fulu desebato bulu ibolo bara la imaguta shila u balola usara be dama kakai ame ma blaka bo bara la chugo min kadai ame ma tabara la chugo min kadai amagote sarakula amagota ka dimba ya kula amagota ka hake fuila nyon tonyo ye on labo fa dama temeda ala hinene flenina ka nimbalo ko bayin wuli ka bwaka ka bana jugu bamina a operation ere bi boala ti boala o bala bulu ko kenea ni fandam soroba kelen jigi tuliye edu etenem so desele baka dugulay ibba balmam so desele dambe bama ko kindo la hale to yorodo atama biya wallahi mo bal ma desele biya hali tano ka bal may kari mo ko yere ba so na ko ka bal may kari anya ba kari mina on mo ko yere do mo bi nyonya dafle ke kan ye gulu ka mo ko kari parce que ulu bolo e kam mani ni tsega surunya ikatla ka tota o mamma siga nyaare shiji masiga nyaare balbay o ba nge mawre bo ambo de labi be ko ire hine banani yonje makarib banani yonje ambe be fele jugutike de la nyon kama no kera ala labla bansoro ala kana labla mana anga janto nyumaya ni na ko furo cikin nun ka ko khulasa laje ango ka kuma in fara nyonga ka mo aka famu halibi ango qissain na furo cikin tafsiru kala do ko ka me yamani jamana dika ashabul janna ni hali فيلم دلالو ياد لك كيف فيلموي قصة مشهورة من قصص القرآن قصة دوني أصحاب الجنة بسورة القلم دي كنا بتفسير فمباب الله ديكا قصة وسر تاشيلاني أمبي قصة دمنا نجمي ويه تقربا ديكون على أجرسك نغفر دولا نغفرين ayre nyuma yalla da do sigi ala wala nyuman don kama ni ala barkada kama wela da jumeyi naka nago jiri de umbitike domina dugu fanda bebina aleti wasado jaga damana de bal abes aka nago furo jiri de be fara nyonga ka ke sara sabai ka ke tla oro sabai tla kele obesigi ko do nago furo barali dafe sankono tla kele wa ayre naka dibayatay to tla kele ndo abo tla fanda uni yonje nga ala ya garsige de mununa de nunu make ko mi choro ba chugo de nu jawlu koko mambe ka ko yele mani ulu ka bolo ka ulu koko mambe ko kono da choro ba be mindi fanda uma o mona be de unsigilela o ala nana choro ba meninji to ya menge choro ba fatura ko nana yele ma de umbulo kabo sanvolo de umvana la nyonga ka nyoyi ko awa anga nyina njiri dentige a chugo korote de wa wati koro yerete ambe solika do nogo furu la fanda ngilinde shore anga nogo kono yile wa ndi fuyi di mashima ava kumbi la da minge o bora ma o dabla la o kunya le ka bare on nuke
bana u bena odeka u solla ka nyongunu qur'ana kuma imbe fokat ku nyona ka perperilatige u solla ka nyongunu onga yanulu ko kunu u kangani ya juye ngama uningani ya jugu min shira ulusna batu alay tasmajgi nagfuru ka kat nagfuru jini ka ba qur'ana ko ku fa asbahtu kasharim ko nagfuru jinna ka fi ko mi shudi bi fi o kera kuluto sunokola nga ulu wulla ka nyongunu ku kunda nagfuru ka nana soro nogo jinne banedo kuma kunfolo la u ko yande ko anvilla u yu hakili jagabo ka ko laje kanye u ko yan yere do koy u ko ala ya njede ala ya nje nogo furu no de la ka danga ngani ajugu yaka no ta anfa ka nogo furu yan yere do o soro la ka yere jalaki kuma kon fosa sura kuma de nana aya de nana kunchawla u yere jalaki folo ko ngera yere kundoyo na wi wa an fanda ndonyo ku jew ka hakela an yere tonyo ni ko ngani ya tali alay anje anga no furu baraji to nona aflana ko ngera ma yada lewi o ko fe saw soro la ka tubi kuma kan fo an woni kuma ya khulasa laje abe kuma min moka di ama ambe darsu min sura kono ko ya adama de ka ke ma ngani ya nyumai ma min eski baka ko kodo bina yelemaye ka bulo ka donna tawla ngani ya nyumanda ka fo na yelemana ne ka bulo ka mba nyeka teme karitaka mbi nyuma ya kala karima mingala wal ma be nyuma ya minge ne to dabla abada ifa nodo ikramo nodo barada nyemo ya do jamana madal do amana ke nyemo ya façon kani sigi ka juguman nata ko ni ne blala kuna mbaketa wallahi ala ya kangarda hali mamunun ba miri namblala ko kunski yaw kuna ambi cheni ki ala yo kangarda bi nasul qur'an jango emi koroto be fakasa ika ifa bi nyuma yamunun ge ko dabla do bo koroto fakasa ko mashi dunan shiti jigulu kabli duna munun mina jigi faka ale koroto be dutiya ka salima kulu gien fabi nyuma ya munun ke ale korotombe nyinena adola ko ala beke ki fa garsike foni nini nyuma ya nunde ma chawbi nyina ode ko ma ale kuma dola ka korobo bani wado le baso le bi nyuma ya do ke ibala ka soro ka ke ngani nana sigi ki yere kala economy na ko eske na nyi nun fara nyonga mi nyuma ya munun ke eske ni o fara nyonga san kono ti benima ka dabla bani bina kabe kalo kele kalo fla wodo be commencer ka giri ikme mindi dogom so mani o tige kono o marale be be san kono ni mai baye o ti soro blere e ma dama wa tige kan na yebulu ble o koro e ko agarsige de kundo abeke kan na ka srafe ala ya an ka srafe ka e kanuna baraji o pa ne ma so baraji la ala be garsige insa ma srawere fe abatige ka boye ka soro la nanga hakili to ni yoro nuna ambe kuma sunu ya ninga ya bi kuma ya damne jona o de kama wala sanga sika bla jona don nunu nale kera sobe ka asama don bulangolo kanata o pana amba kuma surunya kuma khulasa mi anga ko mu'minin ngani yakan katema ka barak don logoti mu'minin ngani yakan katema ka barak mo kuma dola ngani nyuma ya be adama de se daraja do ma ka sori mo barake lakira ka kuma yo sabati sallallahu alaihi wasallam ma min sigili ba ka haminai hami chetigila wallahi ni nake na fulutigi mininge wa otengalo yede na fulo kanun tede akali kadai rede ibo don akafanda ni yoroni min ba kuna abe mingola ma fanda mina e malo bore kelen zoro abe kilo duru wal ma kilo tambola ka di asigi nyon fandama no ko koni esekene ne be ton binani sanka tatla fanda no yonje misila wallahi akaw ngani yechi parce que avec ka mimbo akabore kelele bajira ko ngani yechi kira de ko kuma dowla alabo sarade do tiki ma kasura ma sega barangi ko wa bo chugula mamunu fana sigile be ngani ya juguta ngani ya chentigi niye na folo kene kuna mbe karika wale jugu nywana ke wal mambe fenge minga jugu kira ko kuma dowla fana bo o wizuru tati naka ngani ya jugu kasura ma wale yere sesoro alere ma wale nge ana ngani ya nyumata nan jigi baka kibina bla kodo kuna
ngani ya nyuma ta ibe here de kena ibado ala jehini israfe o yi deme nambay mimbi deme ka ko inzabati ka ko nyeibu inu ngani ya de no foro jeni ka soruma se no re la folo o ango ya ngwan be ka ba ko ya sisa no foro tuku kan qissa ya be ka ba ko ya kadaka ulu blalu fa no na we ngani ata kuti fandanzo nyine anti fandanzo nyine ala no foro jeni wa edu tadam ne kabaire fu alaka hine de kono kira mantum alati halakili suma ni halakili façon ala kira mantum dana ka buma ka chaya we tasma jigi ka bo sanve nuni dugu halaki nuni dugu ko dafiru ni fen ala kira mantum dana ka buma kira re bunya kama no te bi me blan na ku ayo de fo kuma kono ya wat ku kele ka fele utike ku ka dawtu ku mo goye ku ka bitiku datu ku mo goye ku ka biro datu ku mo goye uni mo were ti nyoy bi maka kuotika fui ta afoli res stra foi tibulu menunu ngani ata kuba ki ala yeluje o edumbaka ka ke ka baere ere be kuina herete buero ka do ala kula herete buero ka du balma fandana ati do desebatola e kon be fen zora be here no chiena sonzigi mani wele daide ya rabbi ala kampara mangelauka sungalo ya rabbi ala ka time jira ana ala ka nyuma dawyele ay akono nyuma ya bara munu ni ala yu keli no ya amma ala ko baraw jiya alay ala ka nga bara nyuma saraki aljine ala ka nga baraw kishika bo to ni yere jira ni yere lakaleba wala nyuma munu ni ala yu keli no ya amma ala kananu kebalu kekeli ala kanana kebalu kekeli ala kanana kebalu kekele ambara kenyo munu yi anko ala ka were jabilla ya rabbi ala ka hina ula ala ka yafa uma ambangi baw islam shufan fa yanko ala ka were jabilla ya rabbi ala ka hina ula ala ka yafa uma ala ku magoto ala ka bodake anui ala kana malule sumai angana tu malule soro ambege ga faranyonga ka ala ko kena ngena maya tanchugo mina ya rabbi ala kan nyeda nyonga aljina kono o chugo kelina wama dhalika ala allah bi aziz ala kan balu aslamayaka ala kan fatu limaniyaka anga jamana ala ka baski ala ka heredo akono toro kum no me jamana kono ya rabbi ala ka silji bon ala marali ko mina kumbe jamana ka ya rabbi ni sheina ala ka maski jamana kuna jamana ka herebe mamimbu ma min sigili be ke jamana ma here jamana de hinebe ma mina ya rabbi ala ko ma sugandi ayi ala an ira sugandi sa de fanzingena sansa ere kanya amaka sugandi ayi bale ka ngo defo alay an ira kon yena ko fon fem siga yena bo ala ayon fon fenda amanye de ala ira ka hina ana ala me ko dugole ni ko bangine don ma min kan jamana ma ko jamana hina bala ko na kun ta yere na kun te foi wore faka siga kudo ke jamana inde yala sam fle jugu sago den mi am siga bo kono ya rabbi ala ko ke ay ala ko ke ay ala ka jamana in korota ala kana nge jugu sago yi ala kana jugu bana nga ala kanu se ana bembe jamana in contrôle ya rabbi ala ka jamana du kalo dibila ala ku desa ana ala kana ngu sago yi ala kana nge fitne anjugu yi ala kana nge fitne kafiru yi ala ka mbalo chenga ala ka mfatu chenga ala ka mfara chentiguka fi dunya wal akhirah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.